kunnafoni TV lajɛ Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ɲɛna aw bisimila tuguni aw ka émission kurakurani kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ ye an ka yɛlɛ émission ye min labɛnnen don malikunnafoni.net fɛ émission in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to f'aw sigiyɔrɔ la bi an ka wele sera an ka belebeleba fila ma kɛnɛ in denbayalen don bi kojugu n tɛna kuma janya n bɛ kuma d'u yɛrɛ ma k'u yɛrɛ f'aw ɲɛna an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni kow ye madame ne kini bolo fɛ n balimakɛ i ni ɲankuma wa somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ tɛ nba i bɛ se k'i tɔgɔ n'i jamu fɔ an filɛlibagaw ye ok bon yanni n ka kuma daminɛ fɔlɔ i tɔgɔ yɛrɛ dɛ ne b'a fɔ jo Ayima ala ka jo sabati ka wurudi ka banban ka to a ma kadaw ami ne tɔgɔ Adama Kojugu Dunbiya mais théâtre ɲɔngɔlɔ scène kan bɛɛ bɛ n wele ko Gawa Shuwale ouais bismillah malikunnafoni.net plateau kan Gawa kɔni mana choix balimakɛ i ni ɲankuma ça va ko cogo di ko tɛ togo la i bɛ se k'i tɔgɔ n'i jamu fɔ an filɛlibagaw ye papa ne ma mun d'an na wa n yɛrɛ kelen bɛ ka min d'an yɛrɛ cɛ i tɔgɔ sa cɛ ne tɔgɔ ye Ishaka Kulibali Ishaka Kulibali comme Gawa Shuwale bɔra k'a fɔ cogo min na n théâtre bɔ tɔgɔ o ye Ika Bomo Kalamani ye voilà n sigilen bɛ Bamakɔ faamuyali sɔrɔla la aw bisimila malikunnafoni.net plateau kan aw nana an ka wele jaabi a diyara an ye kosɛbɛ n balimakɛ i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna Gawa Shuwale in yɛrɛ sɔrɔla cogo di nka o tuma bi an bɛ telen kuma la an bɛ telen kuma la voilà ok ɲininkali diyara n ye Gawa Shuwale sɔrɔla cogo di maninka yi ko ten ni maloyatɔ ye siya la i jɔli fama ne ye maninka de précisément ne bɛ Kangaba cercle de la village tɔgɔ Sɛlɛfugu moi je suis né au village grandi au village mon beau village dɛ donc de fait que k'an wolo burusi kɔnɔ k'an mɔ burusi kɔnɔ fɔlɔ ne tun bɛ sigi k'a lajɛ burusi kɔnɔ den kun walawalalen tɛ duguba kɔnɔ effectivement parce que n'i ye ko kɛ i bɛ bɛɛ mankan mɛn ko Gawakɛ effectivement bon de fait que burusi kɔnɔ den walawalalen tɛ ne ye DEF sɔrɔ n nana Bamakɔ donc n nana Bamakɔ depuis école la ne ye mouvement daminɛ bon an tɛ ka bonya bɛɛ ko an ye burusi kɔnɔ mɔgɔ ye n bɛ classe min yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ est ce que n t'o ɲɛmɔgɔya ɲini ne littéra ka kɛ secret comment dire ça responsable ye parce que n ye électricité capu de kɛ je suis électricien bâtiment courant dilan ayiwa donc ne nana ye bɛɛ ko Gawakɛ n na waatini mɔgɔw ko Soka nalen Gawakɛ nalen kala nalen bon kɛ kana kɛ classe responsable ye Bamakɔ ka den kɛlen bɛ ka classe fa o ɲɛmɔgɔya kalifara n ma n man ban Gawakɛ la ka na don AM ko la ka kɛ AM secrétaire général ka adjoint ye Gawa ɲɛ yɛlɛla donc ko i y'o ɲɛ la maninka ye i ta sɔrɔ la ko dɔ wɛrɛ cɛ ɲɛ yɛlɛla ka ban donc n nana t'o la ka na art daminɛ n ye art daminɛ mun na musique donc de fait que n ye art daminɛ musique la kɛ n sɛgɛlen o rɔ bɛdɛ kɛ siya tɛ k'a sɔrɔ fo ka babiniw bɛɛ fara n fa ile studio wari yɛrɛ f'i ba wɛrɛ tigɛ ka cɛni feere ko wari k'i ma donc n nana ye bon mɔgɔw yɛrɛ b'a ye karisa talent b'i la yanni k'i sigi i yɛrɛ ma i tigi tɛ comédie kɛ donc comédie kɔnɔ donc n nana imposer finalement minnu ko Gawakɛ olu yɛrɛ ye télécommande ta la ka télé k'a la ka ne rɔ gɛn ka Gawa Shuwale ne ko bi ni nalo n tɛ kelen di dɛ donc finalement n yɛrɛ nana sigi don n ko bon mɔgɔ kana Gawakɛ in fɔ bilen quoi a y'a fɔ ko Gawa Shuwale waso de don pour que ka yira burusi kɔnɔ denmisɛnnin na wolo yɔrɔ tɛ mɔgɔ ye i b'an ka jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ masakɛ minnu bɔra yan n'a bɔra Modibo Keyita la a bɛɛ burusi kɔnɔ mɔgɔ ye là je suis fier donc burusi kɔnɔ mɔgɔya tɛ mɔgɔninya ye au contraire n'i ye burusi kɔnɔ mɔgɔya sɔrɔ ka duguba kɔnɔ mɔgɔya sɔrɔ a bɛ éducation dɔ de don i la tafan tunu man di mais burusi kɔnɔ den caman fɛnɛ ye n b'olu critiquer parce que caman ɲinalen don n'i wolola so kana duguba kɔnɔ kana to duguba k'i dun
ni duguba y'i dun dɔrɔn problème bɛ na komi kuma tɔ ka ca Gawasu ale sɔrɔlen waso de don voilà Gawa ɲɛ la bon sisan ne yɛrɛ bɛ kelen fara an b'a kɛ Gawa VIP ye Gawa VIP ayiwa an filɛlibagaw n dalen b'a la o ye dɔɔni faamuya Gawa suwalen ko la bamananw ka kuma de don ko n'i tɛ mɔgɔ dɔn k'i b'a fɔ a ma ko heyi ni Ala sɔnn'a ma ni jamukan in kɔfɛ bi Gawa suwalen a tɛna fɔ ale ma bilen ko heyi n bɛ taga numanbolo fɛ i ka Bɔbɔ Kalamani ne ka Bɔbɔ dun est-ce que Bɔbɔ nin ma ban mɔgɔ la ko jumɛn depuis coronavirus nana corona kungɔ kɔni corona kungɔ a bɛ singɔmi de ɲimi sa singɔmi de ɲimi sa mugan banna corona taara teliyala i fana bɛ i ka Bɔbɔ Kalamani tɔgɔ in sɔrɔla cogo min na i b'o fɔ ne na n'an filɛlibagaw ye bon m'an filɛlikɛla cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo denmisɛn ani mabakɔrɔ min ɲɛ b'an na min ɲɛ t'an na an ka foli bɛ bɛɛ ye bon Bɔbɔ in histoire ka a ka di sa mais an ka daminɛ Ika la fɔlɔ Ika in i lɔ fɔlɔ a y'a saisi ni a ye majigi la yɛrɛ a majigi la a y'a fɔ ye k'u k'a bloqué a ye majigi la dɛ non a bɛ tila ka yɛlɛ a bɛ yɛlɛ automatique de don quoi n'a jiginna a bɛ yɛlɛ quoi émission daminɛ n ye san dɔ a laban n ye dugu ma a ye laban minɛ dɔrɔn tabali kɔrɔ yan an b'a daminɛ Ika la Ika in ye n tɔgɔ de ye Ishaka Ika yɛrɛ tun bɛ imitation d'artistes de kɛ kojugu tel que rappeur Siriki ni Iba Wan ka son dɔ bɛ ko alhamdulillah Siriki Iba Wan alhamdulillah cɛ ne ye prix caman tɔw la dɛ fo bɛɛ ko ne ma ko Iba Junior Iba Junior Iba Junior bon ne nana lajɛ sisan yan'u ka Iba nɔrɔ ne la o est ce que ne yɛrɛ tɛ tɔgɔ dɔ nɔrɔ n yɛrɛ la bon directement ne ye n tɔgɔ ta Ishaka ka Ita ka sha in tigɛ ka I fara ka ni a kan k'o kɛ Ika ye Ika sɔrɔ cogo filɛ nin avec 3 lettres lettres 3 bon Bɔbɔ in o timiya ni diyaɲɛ de ye quoi parce que ne yɛrɛ teri fanba bɛɛ ye muso de tout le temps ni n taara barokɛyɔrɔ la mɔgɔw bɛ apprécier n'an bɛ baro kɛ bon un jour n voyagera ɲɛnɛfinw minɛ bon donc groupe nana to ɲininkali la cɛ an ka cɛ famana ma an ka cɛ famana ma bon ne nana u to en pleine discussion k'u to baro gannen la ne nana n jɔ dɔrɔn ne terimuso yɛrɛ gɛnna i kan tɔ ko cɛnin in filɛ a ka di bɛɛ ko Bɔbɔ Kalamani bon ne yɛrɛ tun ma tɔgɔ in ta k'a kɛ koba ye ten kosɛbɛ jusqu'à ce que n donnen comédie domaine kɔnɔ n nana ye ne bɛna jumɛn de fara Ika kan qui va donner qui sera en plus un nom comique donc directement n ye miiri tɔgɔ in na dɔrɔn n y'a ta dɔrɔn k'a fɔ ko Ika Bɔbɔ Kalamani Bɔbɔ Kalamani sɔrɔ cogo filɛ faamuyali sɔrɔla o la ka hakililajigin an filɛlibagaw ye k'a fɔ aw sɔgɔlen don aw ka teleso mandi de la n'o ye malikunnafoli.net ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ ye jamukan in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye o k'aw la nisɔndiya k'aw la yɛlɛ k'aw to faw sigiyɔrɔ la an bɛ tɛmɛ ni kow ye Gawa Suwale émission in tɔgɔ de ye an ka yɛlɛ an ye dɔɔnin kɛ kuma la sisan i b'a la i bɛ ne yɛrɛ n'an ka téléspectateurs la yɛlɛ ne yɛrɛ précisément de don non bon yɛlɛ ye fɛn dɔ de ye circulation dɔ de don quoi a policiers bɛ bi voilà bon yɛlɛ polisi ye dusukasi de parce que i bɛ mɔgɔninfin yɛrɛ dɔ gɛn Gawa nisɔndiya tɛ mɔgɔ kɛrɛfɛ a bɛ se k'ale mɔgɔ faga c'est sûr parce que mɔgɔ min b'a kelenna tuma bɛɛ sintana se ka d'o la ni jamarɔmɔgɔ ye effectivement i y'a faamu mais a y'a émission nin kɔni kɛnɛ in kan yan n'a i bɛ émission wɛrɛ kɛ a bɛ sigiyɔrɔ min di ne ma i b'o kɛ tabure de ou bien parce que sɛsi a y'a sɛsi de bɛ kɛ non Gawa ma dege sɛji kɔnɔ sigi la mais i ye sɛsi dɔ a bɛ lamunumunu a ye sigi o n'a tɛ kɛ n ka levé nalen mais i ka i buruburu ni kɔni i buruburu n ba a ti mangori on appelle ça dilin de la parce que an ma chance sɔrɔ ka tulonkɛfɛnni ninnu ani pariki la taga ninnu an b'o sɔrɔ non généralement i b'a dɔn famaden ni fantanden tɛ kelen ye sinon an lajɛbaga i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen sa olu denw bɛ dumuni misɛnninw hali n'u b'a dun f'u bɛ nɛgɛ effectivement fama dɔw ka maraka dɔw ka du b'an kɛrɛfɛ olu ka mɔgɔ bɛɛ bɛ Amérique n'u den petit dɔ bɛ ko papu
ne de tun b'a to k'o imiter quoi ni ne ye papu ye ka geste min k'u fɛ yen non i ka ne b'o ladege e bɛ t'o k'aw fɛ ale dun den tiɲɛ de papu b'a n tɛ dumuni kɛ papa n t'a dun i bɛ papa mankan mɛn eh papi il faut manger un peu de chocolat papi il faut pas fâcher o bɛ dumuni kɛ kana kɛ maninka lu kɔnɔ dɛ il est surtout kaba ka i bada i ka kini sigilen ne de ko dɔrɔn ko n t'a fɛ bolokuru bɔlen yɔrɔ yɔrɔ ne b'a lɔ ne fa ko n kɔ dɔ dɛ i ɲamɔgɔ den na demu i b'i ba nɔ n'a bɛ dɛsɛ kɔngɔ b'i faga e tɛ nasɔgɔ bɔ waati dɔ k'i ban a sɔrɔla cogo min na e t'a dɔn ni fa y'i wele à l'âge de 7 ans ko papi papu mami mimi michu dishka non tu es chauvé o kɔrɔ k'i ka i wolola don min kɔnɔ frigo bɛ yen mais i b'i fa mankan mɛn ma ko n bere hama tɛ n fa tɔ ma i tɛ siri dɛ Kajawara wala Kajawara Setuba Kariaba o bɛ fede ni b'i tɛ siri kɔngɔ b'i faga o yɔrɔ ko fɛn t'o du kɔnɔ gawa voilà Ika sisan nɔ i fɛnɛ b'a la i bɛ ne ni n ka téléspectateur la yɛlɛ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni kow ye e b'a dɔn nin coronavirus ko in na information bɛ fan bɛɛ fɛ i ma n'i jɛngɛ corona i ma n'i jɛngɛ covid 19 ne mamuso de balila kan wele téléphone na dɔrɔn allo ne ko man ka kɛra cogo di bonbon ça va ne ko man ko ça va ala kalamani tɛ fɛrɛ kɛ ka docteur wele ne tɛ ka fɛn faamuya dɛ ko man e tɛ ka fɛn jumɛn faamuya ala ne ka téléphone ni y'a su fila ye a tɛ sonné bilen ko man ka tɛ sonné ala téléphone ni y'a su fila a bɛ ka tiso a tɛ ka sonné yɛrɛ bilen ne ma la ni coronavirus t'a la ne ko man ko coronavirus an ko i jo don ni jɔ an ka docteur wele ko sinon ne yɛrɛ ta bɛ n bolo yan nɔ o fana tɛ sonné mɔgɔ mana ne wele o bɛ fɔɔnɔ de e ko jumɛn n ko ka fɔɔnɔ téléphone bɛ fɔɔnɔ ne ko man ka o bɛ fɔ n'a yɔrɔ jumɛn fɛ n ko e yɛrɛ ta bɛ tiso yɔrɔ jumɛn fɛ ɔ batara den ne tɛna n ta kɛ e ta ka jouer ce que j'aime chez ma grand-mère parce que ale ka ko filɛ nin a dafalen tɛ kosɛbɛ quoi ne mamuso de filɛ nin parce que Davido nana Mali la n t'a dɔn aw bɔra waati min na Davido nana Mali la i tun t'a dɔn aw Nigériens ka dɔnkilidala i tun t'a dɔn Davido ka di cɛkɔrɔbaw de wa a ka di musokɔrɔbaw de kuma tɛ denmisɛnninw ma ne mamuso n'a terimuso de filɛ nin Kajajalani ka taa 20 000 places ta VIP ko fo ka taa Davido la yen n'u ye ɲɔgɔn kɔ kɔrɔtɔmu n'a ma teliya kɔni place na ba k'an to dɛ fɛn dɔ y'a bɛɛ ta dɛ yanni Davido ka yɛlɛ Davido yɛlɛlen Mali tellement o jouera Davido y'i to scène sanfɛ k'a ka samara bɔ k'a fili maliyɛnw y'o minɛ k'i to la ka samara filanan bɔ maliyɛnw y'o minɛ k'i to la ka karafufa ji ta k'a b'a se dɔn ne mamuso ko Davido a kɛn ka wala ni kana kɛ foyi a kɛn ka Davido b'o o ji karafufa ji bɔ ne mamuso kan o kɔfɛ u ye Mali rappeur dɔ de lajɛ ko Talbi kelen ko k'a bɛ n'o yɛlɛtɔ halala a ko ɲamɔgɔ dɛmɛ min ni jamana i tɛ dɔnkili da kan ka micro bila ka taa Talbi de b'i to la k'a bɛ Davido ladege yan k'i to la samara fɔlɔ min b'a sen na k'o fili n'o a ka fanuw fana minɛ filanan k'o fili a ka fanuw minɛ k'i to la ka karafufa ji de ta k'a b'o seri dɔrɔn ne mamuso ko gɔn ala ka n'i ci a bɛɛ ni ala nana kira cɛ n'i ye ji kan ka waraba filaso bɛ dɔ k'an fila mɛ yan mais ne yɛrɛ kɔnɔna fililen don parce que i b'a dɔn Mali rap yɛrɛ tɔ bɔra mɔgɔya la sisan mais ni dɔ i ma wele gɔn dɔ ye wada de dɔ ye sama de e ko ne ni i ka fana tɛ kɛ donso ye o don dɛ k'u bɛɛ faga ka bɔ an ka duw kɔnɔ o tuma an fana donso tobiri tobiri de y'an ye voilà Gawa Suwalen coronavirus ye bana ye bana min kɛlen don ka diɲɛ fan 14 bɛɛ don ɲɔgɔn na bi bana in dɔw dara la dɔw ma da la minnu ma da la o ladilikan jumɛn de b'e bolo k'a fɔ olu ɲɛna ne ba n bɛ fɛn min fɔ an lamɛnbagaw ye coronavirus i dara la a bɛ yen i ma da la a bɛ yen mun b'a yira la kana kalan yɛrɛ kana télé yɛrɛ filɛ n'i ma kɛ chrétien ye Mali la i bɛ kɛ silamɛ ye n'i ma kɛ silamɛ ye Mali la n'i tɛ boli sɔn hama tɛ i tɛ diinɛ la Italie chrétien bɛɛ bɛ boli ka taa jurumu yafa kɛ Italie o jurumu yafa bɛ kɛ église ba mun kɔnɔ o jɔlen don
silamɛ bɛɛ bɛ bori ka taa maga min kɔnɔ o jurumu yafa bɛ kɛ alikaba mun kɛrɛfɛ o jɔlen don kana sɔn diinɛ sira yɛrɛ fɛ nisɔndiya fɛn bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi ko bɛɛ kure la o balontan fɛn min bɛ balontan na la o tɛ koden ni dɛ ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye i ka bana kunbɛn o kɛ fisa ni bana furakɛli coronavirus a bɛ ka mɔgɔ minnu minɛ k'u faga mɔgɔ bayirika se b'olu ye effectivement se kelen pe min an ye yana kɛ se an bara mesure minnu bɛ ta pour que an kɛ kisi a ma an k'u matarafa effectivement n'o ye k'i tigɛ ko ka jɛ n'o ye ka jama lajɛrew dabila hali ni aw bɛ jama lajɛ mètre kelen bɔɲɔgɔnko k'u don aw ni ɲɔgɔn cɛ jama kana caya ɲɔgɔn kan ka se maa 50 bɔɲɔgɔnko i b'a dɔn mɔgɔ yi kana ɲɔgɔn na paniquer parce que an ya WhatsApp min b'i fa kinin dɔ ka ko min to kɔnɔ o b'o kɛ vocal di ka photo nin dɔ la o kan k'o tala a bɛ bɛɛ kun bon i bɛ Mali yɛrɛ jate minɛ mɔgɔ mun ma nansara kalan kɛ o de ka ca kosɛbɛ effectivement bon i bɛ mɔgɔ la paniquer deuxième guerre mondiale kɛlen dɔ ɲina ka suba bɔ dɔ ɲina o yi balolen marifakisɛ mo yi furute si bon coronavirus minɛ mɔgɔ faga o le ɲinan suri donc coronavirus ye saya sababu de mais saya mɛlɛkɛ tɛ dɛ dɔ sara accident na o dɔ yɛrɛ lalen sala yɛrɛ ma effectivement coronavirus ko fɔlen a na fida sugu bɛɛ fɔ dɔ yɛrɛ ye fida dɔ i ta o fida o yɛrɛ na i faga ka sɔrɔ coronavirus ma sa i ma effectivement donc an kana ɲɔgɔn na paniquer an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala k'an ka jamana ba nin kisi bana in ma amina rabi voilà o de bɛ ne fɛ coronavirus ko in ayiwa i ka bon Gawa VIP a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan quoi parce que n'i y'a mɛn jɔnni kunna n'i y'a fɔ sababu ɲuman c'est vrai bɛɛ b'a dɔn an ka jamana in bɛ cogo min na bɛɛ ni keleya jamana don an bɛ ɲɔgɔn kan waati bɛɛ mɔgɔya b'anw de fɛ yan nɔ n'an ka dumuni kɛ bɛ yan ni i bɛ taa jamana caman na i tɛ taa sɔrɔ yen bon ala k'an kisi k'an tanga n'a fɔra ko bana bɛ bana min n'i gɛrɛla i mɔgɔninfin ɲɔgɔn na walima n'i tisora walima a bɛ na fiɲɛ fɛ anw bɛ ɲɔgɔn kan cogo min na tan ala k'an kisi di ala k'an kisi ala ka kuluwalaw 100 don a n'a cɛ kuluwalaw 2,000,000 ba kɛmɛ kɛ dɔgɔ 1,000,000 i m'a faamu parce que n'a a nana propager mesure de prévention minnu bɛ yen ne yɛrɛ bɛna exemple ta k'a jira maaw la sa ko anw fɛnɛ b'an protéger jɔn bɛɛ n'i dakan de don mais ilo min kɛla mɔgɔ tigɛ fa micro fɔ alo tɛ aw de ni dɔɔni kɛ n tigɛ an ka jira mɔgɔw la ka mɔgɔw sensibiliser kɔrɔlen u b'a fɔ ko n'i ye artiste ye fɛn na dɔrɔn k'a saralen don bon anw filɛ anw tɛ sara nin na mais an m'a kɛ anw yɛrɛ kanubaa minnu bɛ yen n'i y'a mɛn ko artiste filɛlibaga de fɛnɛ don donc an bɛɛ lajɛlen k'an protéger a mana fɔ cogo min na an ka dan o ma ala k'an kisi quoi Gawasu ale y'a fɔ cogo min na se bɛ jamana ninnu ye se tɛ anw ye tel que par exemple maintenant anw filɛ nin ye anw ka jamana ye compte dɔ dayɛlɛ k'o ka dɛmɛ kɛ maliyɛn bɛɛ ka dɛmɛ kɛ tandis que jamana tɔw bɛ yen olu bɛ ka hɛrɛ k'u ka jamana ye k'a fɔ ko bon a ye to so an bɛna dumuni ni fɛnw d'a ma a ye to so an yɛrɛ bɛ nin miliyari hakɛya bɔ a mais ilo tan fɔlɔ n ko la tɛmɛ comme a ye minnu mɔgɔ karannen de compte le dayɛlɛlen compte dayɛlɛlen ko mɔgɔw ka dɛmɛ kɛ mɔgɔw ka dɛmɛ kɛ jamana yɛrɛ da i ka n'a kaba taga latigɛlen non moi je vais partout au village non sisan o kɛ kun ye ka mun fɔ ka n bɛ fɛ ka min fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn k'a dɔn on est dans un pays pauvre c'était an ye donc n'a fɔra k'an ka dan yɔrɔnin minnu na an ka dan o ma ala k'an kisi k'an tanga hali bi amina yarabi ayiwa Gawasu ale i bɔra k'a fɔ an ɲɛna i bɛ dɔnkili fɛnɛ da ouais bon mais n'a kun continue d'o fɛ vidéo ci ne yɛrɛ ma surɔ i tun bɛ ka dɔnkili dɔ da coronavirus kan n'i bɛ se ka dɔɔni da ne yɛrɛ n'a filɛlibagaw ye o la o bɛ diya ne ye trop dɔnkili Attendez, je présente. Bonsoir mesdames et messieurs, bienvenue sur le plateau Mali Kunafoni TV. Ce soir, nous avons un grand artiste, il est venu de Kaba, c'est un Maninga VIP, il fait du hit en ce moment. Mesdames et messieurs, sous vos ovations, veuillez accueillir Gawasu Ale. Ouais, bon, donc les sous du mène et cadeau.
i min da coronavirus o de ke ka video d'aw ye. ala o de o kelen pe nin de ka d'a ye album kelen o album kelen. Oui, monsieur, on est à vous. Mais comme a bɛ la waati min na n ka manager tun bɛ n kɛrɛfɛ bon o tɛ yan O tɛ est-ce que yan. a tɛna a yɔrɔ dɔ i tɛna bɔ n kɔnɔ Non, o tɛna b'i kɔnɔ. Moi, je suis là, je suis là, je suis là. bɛɛ la a y'a fɔ n ka guitare ta Il y a ton cachet, non, il y a ton bon komi cachet. ne de tun ye dununba ye Oh. bon e bɛ kɛ dununba Ah, voilà. coronavirus la mɔgɔ faga ɲa coronavirus la mɔgɔ faga ɲa i ma jigin ma yɛlɛ o kana an bɛɛ faga yan coronavirus kɔni bantɔ an bɛɛ la yan sara i la o fɔlɔ nɔ de ye burimori kasi kan o fɔlɔ nɔ o bɔlɔ nɔ de ye serimori kasi kan o bɔlɔ nɔ o b'a bɔ i dɔ serimori kasi kan o b'a bɔ i dɔ i di t'a wolo den tɛ sɔrɔ labi den minnu sɔrɔlen yan coronavirus bɛ fɛ k'o bɛɛ ban i t'a ko la lɔ in ba coronavirus tɛgɛ dununba fɔ dɔrɔn ala i ye subalu bɔ itali coronavirus ma sirannen ka subalu bɔ Espagne coronavirus ma sirannen jama min bɛ coronavirus dɔ kana se farafinna yan k'i bɛ kɔle faga an b'i dɔ fudon k'i dɔ Non, attends, on va produire. Chers téléspectateurs, nous allons produire cette belle chanson de Gawa VIP. Voilà, comme voilà, Gawa. Ouais. À part cette chanson de Covid-19, quelle autre chanson que tu as pour notre voilà. Bon, musique avant Angela. Je suis le petit-fils de Siramouri Diabaté. Oui. Donc, musique ne fan bɛɛ quoi. Hein? Oui. Bon, c'est ça. Mais donc, on m'a connu à Emmanuel sur la chronique, on continue la chronique. Kɔngɔ bɛ n faga dɛ. Bon, c'est ça. Et quand donc les flammes mais donc il peut continuer, il peut da pour faire plaisir à notre. Sugu bɛɛ bɛ yen musique bɛ Bon, yen. min ka di ne a ka di ne ye bibi na Bamakɔ confinement i b'a dɔn couvre-feu in kɛlen bɛ ka min da Bamakɔkaw kan surtout Bamakɔ musomaninw kan s'il te plaît chaque nuit ni awɔ musomaninw dɔrɔn de don cɛmaninw don non cɛmaninw jumɛn cɛmaninw ta o bɛ faamu parce que n'i y'a mɛn awɔ fɛn ko bɛ yen dɛ ko bɛ yen dɛ ni ma musomanin min ye ma dumuni snapper ouais Ibiza mondial statut mondial mais si ça a bɛɛ kɛlen chambre mondial salon mondial appartement mondial bon i b'a dɔn ko ni couvre-feu in banna nɔnɔmugu o ye fɛn bɛ tila ka na dɛ caman bɛ nɔnɔmugu daji basijalan ni burujalan na dɛ i tɛ se ka bɔ dumuni tɛ feere mesdames et messieurs une chanson dédiée voilà an ka taa fɛ tɛgɛ ay baninde sunguru nenu bani furuke ko ma fo kalabantiya ay baninde bi muso bano ma fo ko mayɛlɛma muso ɲinjan bɛ ne singomi ɲimi dɔ a fɔ ko o bano ma fo ko mayɛlɛma o bano ma ko mayɛlɛma muso ɲinjan bɛ ne singomi ɲimi dɔ o bano ma ko mayɛlɛma bobadaba bɛ ne demarisi dɔ o bano ma ko mayɛlɛma pɛgɛlɛni bɛ ne secrétariat la o bano ma ko mayɛlɛma muso surumani bɛ ne ji tasira fɛ o bano ma ko mayɛlɛma muso jamijan bɛ ne lɔgɔ ɲini na o bano ma ko mayɛlɛma na muso jɛman bɛ ne salon kɔnɔ o bano ma ko mayɛlɛma muso finman bɛ ne gabuguda la o bano ma ko mayɛlɛma i ka n da ma jigin ko fɔ bɛ de merci i b'a ye an fɛ yen i b'a dɔn misiki fɛn fɛn bɛ kɛ misiki bɛ kuma i b'a ye dɔnkilidala caman bɛ Mali kɔnɔ mɔgɔw b'a fɔ ko bi ma karisa bila dɔnkilila la a tɛ ka ɲɛ sɔrɔ o tɛ n bere manamanakan sankaso ka di Mali la ka tɛmɛ diɲɛ dɔnkili bɛɛ kan seri n jifiri bila n kunkolo minɛ yan fɛ n fereke tɛ n kutan diɲɛ bɛɛ bɛ gudi mais dɔnkili min bɛ leçon di a dɔnkili lamɛn man di dɛ pour que k'i ka kuma sɔn ji la même dans notre domaine comédie la bɛɛ b'e ka style dɔn tu es respectueux tout le monde me connaît je suis respectueux mais en tant ka yɔrɔ niveau exact la parce que fanu yɛrɛ bɛ yen tant que n'i ma manamanakan yɛrɛ de fɔ i bɔ man di quoi k'a ka kuma sɔn ji la bon n'i y'i cɛsiri fɛnɛ avec le temps tendance bɛ na quoi donc reste toi-même o kana ni mais n'i y'a ko bɛɛ o de ye o maninka yi ko k'i bɛna dugutigi ye koko sanfɛ o tɛ dugu kunko di quoi dugutigi yɛrɛ kunko de y'o ye effectivement an bɛ tala nin bɛɛ la an bɛ yɛrɛ ɲini yan
barabana i sen tɛ musokɔrɔba kelen dɔ i b'ale ma bi ferme nu i ba bɛrɛ bɛɛ b'i ma don ay be a odo komi n bɛ min fana ɲini aw ala ka furu nɔgɔya muso ye amina rabbi sinon i bɛrɛ se an ya gidɔrɔnda i la bi sɛfan min tele a bɛ yan a bɛ kɔngɔ bɔ an na muso in de tɛ furu fɛ wa ala ka furu nɔgɔya mali muso amina rabbi amina o ko amin amin komi o yɛrɛ n'ala sɔnna ma tele fila na n yɛrɛ bɛ studio la an bɛ k'o kow préparer n'ala sɔnna musow yɛrɛ ka furu dɔnkili dɔ bɛ yen an bɛ k'o préparer a tɛmɛ n'ala sɔnna ayiwa an filɛlibagaw aw yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la ne ka bi invité ninnu ka farin o ye farinya da ye an bɛ tɛmɛ ni an ka ko tɔw ye i ka depuis ni baara in daminɛ ka na bila bi la i ye gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ artistes bɛɛ ka gɛlɛya tɛ kelen ye artistes ka gɛlɛya bɛɛ ye kelen parce que n'o ko bɛna n da se gɛlɛya ma hali sisan gɛlɛya ma bɔ gɛlɛya bilen de bɛ n kan gɛlɛya bilenba parce que ko bɛ ko la i tɛ se k'a kɛ ni fɛn dɔ t'i kun k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye donc o yɔrɔ la ni ne ko bɛna n da don gɛlɛya la wallahi an bɛ si yan bilahi an bɛ si yan ne bɛ min fɔ dɔrɔn an kanubaa minnu bɛ yen n'u bɛ to k'an dɛmɛ u ka dɔɔnin fara a kan parce que n'i y'a mɛn artiste dakuru ɲɛ kelen n'i famana i ka artiste ma ka kura bɔlen ou bien artiste bɛ i b'a ye tout le temps a bɛ fɛn kura bɔ a bɛ vidéo kura bɔ a bɛ fɛn dumanw bɔ n'i famana a ma a wele k'a ɲininka i bɛ taa sɔrɔ problème dɔ b'a da la moyen de financement dɔ bɛ yen ou bien problème dɔ bɛ yen donc o yɔrɔ la n b'a fɔ an kanubaaw ye minnu bɛ an dɛmɛ u k'u jilaja u k'u cɛsiri halisa u k'an dɛmɛ parce que n'o ko bɛna n da don degun na sisan wallahi a tɛ ban donc ɲuman ye min ye degun bɛ yen wa i ka ma tila degun na halisa an bɛ degun na n b'a ɲini kanubaaw fɛ Mali Comédie kanubaaw bɛɛ fɛ Gawasu Ale kanubaaw bɛɛ fɛ an bɛ degun na u k'an bɔ degun kɔnɔ o de ka d'an ye ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Gawasu Ale an b'i fana lamɛn i b'i da don i ka gɛlɛyaw la degun bon i k'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan sabula maninkaw ko ten denɲɛrɛnin y'a dugutilafɛ si min o ye tiɲɛ ye mais i da tɛ bɔ sin na i bɛ goya i fa ye traité de bamanankan na parce que i b'a dɔn n'i ko gɛlɛya an fɛ yen gɛlɛya bɛɛ tɛ dɛsɛ ye n b'o dɔw bɛ bɔ an da mɔgɔw b'o kɛ an yɛrɛ jugu ye k'a sɔrɔ an bɛ ka dɔ de ladege ka leçon dɔ di société kɔnɔ kuma dɔ bɛnnen bɛ an da n'a kuma kɛra mɔgɔ min contre a don o bɛ fara an jugu kan effectivement ari gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ o ye moi personnellement gɛlɛya min bɛ ne yɛrɛ kan bon o gɛlɛya o ma daminɛ ne la quoi ne fa y'o gɛlɛya kɛ ka tɛmɛ ne mamuso de kɛra artiste fɔlɔ ye Mali kɔnɔ ka ORTM micro minɛ ka dɔnkili da mais a salen sɛgɛrɛ Kasemari Jabate ne fakɔrɔba ye dɔnkili diman tɛ yen k'a ma min la a salen sɛgɛrɛ munna maliyɛn t'i ma don i la f'i su k'a Mali drapeau biri o kunna k'i tɛgɛ dɔ fɔ k'i na baara kɛ cɛ i minɛ kɛ min kɛla an suko dɔ a y'o k'an kɛnɛ ɲɛna san effectivement ko janni ka jɛgɛjalan di voilà bon i b'a ye sisan ne mana arla ko diɲɛ ka guri ne mana arla mobili ba bori la ne mana arla ko Bamakɔ sungurunin k'i bori ko ɲɛ sare ne mana arla appartement t'a la ne nana parce que munna i b'a ye Manden sariya 44 diɲɛ bɛ ka lafiya o la o daminɛna Manden mun kɔnɔ hali fɔlɔ o Manden bɛ retard la ne nana ka liti dɔ de kɛ maninkaden bɛɛ bɛ se ka fierté sɔrɔ ka walawala ka yira ko i tɛ mɔgɔ denni ye mais ne y'a fɔ e ɲɛna o daminɛ ani bi tɛ o maninkaw yɛrɛ tɛ ka bori ka ne dɛmɛ tu vois un peu le problème ne mana taa diɲɛ fan fan maninka kɛ mana dɔnkili la maninka kan mana comédie kɛ maninka kan ne nana Bamakɔ en 2001 ni sisan tɛ n'a ye n diya maninka kan kelen t'a fɔ tiɲɛ don mais ne yɛrɛ mana jama ye n'a maninka ka fɔ tɔ bɛ juguya pour que mɔgɔw k'a lɔn k'a fɔ ko siya dɔ bɛ yen sur terre valeur bɛ siya min na ça c'est sûr mais maninkaden baden yan siya ye o siya tɔgɔ tiɲɛ tɛ dɛ ne bɛ émission kɛ a la radio maninka émission fulaw bɛ n dɛmɛ a la marakaw bɛ n dɛmɛ a la mais maninka min tɛ dɛmɛ a la a ka dɔgɔ dɛ mais mun na i tɛ k'i yɛrɛ de donc o degun yɛrɛ ne kan ari kɔnɔ o y'o ye
donc ni maninka de kulo e kembe to tewri kanata ni maninka de kulo be ngana oui ni ya ye an bɛ ka fɛn mun kɛ i n'a fɔ i ka ye min fɔ e bɛ caméra ta i b'i ka énergie ta farikolola baaraw bɛ yen donc k'e bɛ vidéo kɛ ka mɔgɔw la nisɔndiya k'u la sensibiliser a tɛ taa musaka kɔ bon an bɛ k'aw minnu na nisɔndiya aw sigilen bɛ yɛlɛ la kɔngɔ b'an yɛrɛ la vidéo kura min bɛ bɔ kɔfɛ o tɛ diya dɛ kɔngɔtɔ ka vidéo tɛ se ka diya dɛ o tuma y'a hakili t'o la voilà ayi don a sɛsi nin wala dɛ a bɛ nɔ diya nɔ la ka fitinin fara Gawa ka kuma kan Gawa VIP ka kuma kan parce que a ye kuma min fɔ Kasemadi ni a mamuso min ye micro fɔlɔ ta u sara sɛgɛn la dɔw yɛrɛ tɛ o parce que il faut que gouvernement fɛnɛ ka a mago don artistes la ministère de la culture u mago don u ka artistes la u k'a lajɛ ka INPS dɔ créer artistes ye au moins n'i ye carrière bila kalo o kalo i ka se ka taa fɛn dɔ ta il est temps koyi il est temps parce que n'i yɛrɛ y'a jateminɛ fɔlɔ Mali culture on était premier même jusqu'à présent parce que o y'an yɛrɛ ka cɛsiri mais sisan n'i ye Mali filmu ta k'a jateminɛ Mali filmu mana taa compétition an kun bɛ premier prix ta mais bibi na lɛ Mali filmu mana taa i kɔni an bɛ se ka min sɔrɔ dɔrɔn o ye costume ye prix du meilleur costume parce que bɔgɔla ɲumanw b'an fɛ yan fɛn ɲumanw b'an fɛ yan an bɛ se k'o dɔrɔn de sɔrɔ sinon a réussite la donc an b'a ɲini gouvernement fɛ u k'u mago don u ka artistes la ani mɔgɔ fɛn minnu fɛnɛ bɛ minnu tɛ gouvernement na n'a se b'u ye ka mɔgɔw dɛmɛ an ka kelen fɛnɛ fɔ maliyɛn b'a fɔ tu an b'a fɔ ca e ka ne ye k'a fɔ k'i bɛ ne dɛmɛ maliyɛn kelen de b'a fɔ ko a bɛ ka na tɔgɔ ɲini na a bɛ ka na i ka tɔgɔ d'a ma tandis que e b'a dɔn Ala ni kira cɛ i ni ŋaniya cɛ i nalen bɛ ne dɛmɛli de la donc u kana n'o bila u kunna i bɛ se ka min kɛ min ye o k'o ye n bɛ min fɔ k'i ka kuma in dafa n'o tɔgɔko yɔrɔ ye waritigi o waritigi dɛmɛkɛla o dɛmɛkɛla n'i bɛ dɛmɛ ɲini n'i bɛ dɛmɛ kɛ artiste ye ni mɔgɔw ko i ma k'i bɛ ka kɛ tɔgɔ kama sɔn o ma denkɛnin mana bange diɲɛ kɔnɔ 15 saba de b'i la 15 fɔlɔ o ye ka daminɛ i san fu ka taa san 15 donni t'i kan i ka di du bɛɛ ye e ye ciden dɔrɔn de 15 filanan mana fara kan o b'a kɛ san 30 ye o waati mɔgɔ dɔ fana ɲɛ bɛ jɔ i la dɔ fana mago b'i bolo fɛn na muso fana dɔw ɲɛ b'i la furu la o waati b'a sɔrɔ i baliguyara 15 sabanan o ye san 45 n'i ser'o ma k'a sɔrɔ e ma fɛn min sɔrɔ chance min b'i ɲɛ o tɔ ka dɔgɔ e ni saya de bɛ ka surunya ka tɛmɛ balo kan mais artiste de bɛ san 50 sɔrɔ Mali la k'a sɔrɔ a ma deli ka 20 projet réaliser ne bɔlen Laginɛ kɔsa in na Laginɛka ye ne kunbɛn ne donna Laginɛ i ka fɔ ka bɔ Laginɛ sɔɔni bɛ kasi la parce que i b'i miiri maninkakan min bɛ n da ne tɛ Laginɛka ye mais Laginɛka ye ne kanu kan nin kama ka sɔrɔ maliyɛnw bɛ kanu maliyɛnw tɛ dɛ k'anw kunbɛn o ye min kɛ ne kunbɛn na a bɛ 3 kilomètres bɔ a bɛ mototigi 50 bɔ a tɛ tɛmɛ o kan mobilitigi dan t'a la a tɛ tɛmɛ o kan bɛɛ ko maninkakɛ ne tɔgɔ ma fɔ olu bɛɛ ko maninkakɛ parce que u ye n kunbɛn maninkaya mais ne bɔlen Laginɛ lon min ka jigin Mali la ne selen Jikɔrɔni Laginɛ place la hali paranti minnu ye o tɛ ne ka ne fo hali mɔgɔ ma hali i bɛ se k'o ye yɛrɛ n kɛ n teriya kɛ bɔ a ye ne kɛ yamobi i bɛ soso baga de voilà donc finalement a bɛ mɔgɔ ɲugu i yɛrɛ dɔn hali i ya jamana kɔnɔ o de la artiste min bɛ fɔɲɔ bɔ dani sɔrɔ quoi Europe ou bien quoi dugu wɛrɛ la o tɛ segin bilen kana jigin i la dɛ effectivement i bɛna bɔ bonni dɔ ka jisuma bɔ i kan min na jisuma bɔ i kan i tɛ bɔ yen dɛ effectivement i b'i la yen de i b'i da yen a laban kɛ glace ye komi kuma tɔw bɛ voilà merci ɲali sɔrɔ olu la mɔgɔ fila min weleli bolo nin ninnu kɔnɔ falen kuma la an kɔnɔ ma n taara an bɛ jigin yɔrɔ min na a k'an wele k'an ka jigi an tɛ yɛlɛ dɔɔni ayi an kɔni yɛlɛ de ayiwa an ka yɛlɛ dɔɔni an kɔni diɲɛ an m'an ta to Ala ma sa wala y'an di Ala ma Ala bɛ k'an contrôler mun de y'a sɔrɔ ayi kana kasi sa kana kasi kana kasi sa i ka kana kasi sa kana kasi sa i k'i sabali sa wala kana kasi Mali dusu kasi i ka kana kasi i ka ma
kasila mun de la sabula ni kasi kuma baba ni wala sala ma ko de Allah ni kasi kuma ba araman no ngoro fo ma akay do beni daga ci man national ni kasi ngani Michel ni wala akay sisa mamu do beni daga mi rebe ne ko na fili mi ga video kura bo bi wala xam ñu ko bulo me gele ya dale fle ko la mo te ka wori mo si te ka wori jam mo bara bu bena la problème ya o ti diga video télécharger de o ta yini ga sa de o be gire wala te chegar video jare ta chi ma o ta lo ko forma ko akay ne te ka dina mo mu bena wal dora no ma do fo de bi dale to wala dro mo ka baligi wala Ibrahim wala wala re wala bilay bo mi rebe ga ne to ranin dem sen mu ne dem sen ak no fe ikele artisi e boro jebe ba wala o do be kla ke joge cheni fene pura te la dro ke ya dala absolutado wala jigana wala jigana wati ba mi ke nyongo nga mais artisi e fene besoin de réflexion no me wuro bo che ko ko ne te boro la te adri bo ore kuma si ma ore re wala chadri wala te muso sara ni go fana ki mi metro te muso fe akay ne te kasible akay ne ba ante kasible gawa chati gara ne ko sira naw kasira kana sira ni asa kasire na ma ibaro ko wa diara kono ni mai théâtre bola le psiki la ele sansa ngakla gila kashi sansa ça wallahi mais on dit que gouvernement ou ko ni policier ni policier fier ni majo policier kana ni igé sur un accident provoqué n'est-ce pas policier de jolin flende depuis 7 heures à circulation faut 18 heures à mamo ko fieta soro 18 heures à nyabe mananga ke do na tola awo ka mobili jatemina nya bala vienti 2020 ka mobili la awo ko prrr o majo aka motota ko gain yo bu mako fam beddo ñono commune 1 commune 2 commune 3 fu commune 6 ja je karaté maturité ceinture noire 5e dan tere fleni ki klinga do aka karaté ke sali kono kalando be wulila ko 11 mètres policier yo policier jati gara cey ko ci ka policier la ko policier ke tay ñu policier ne fena tay 11 mètres donc mo ngale bo mo la gne place mombli nunu beteme anga village fe bon yoro bu be kar munu bla joueur bulo klimu ne ba ko fenêtre tala dole o France o revoir black na di maninga do ma o fene o ke passager tala ika kan do ni mombli ko no la gne kankan ka bunde anye nala kedo mombli ko no akono fudu go nyireta kono fudu bla bla c'est femme brabrale an lole kure male dro mu ko c'est femme brabrale be muga ay ba sama muri yo yedo ko di ko ka keme flala dama fenêtre te mombli la de be ni nyalo aro amasiga ke ko be ka fudu ngidro kadamu no fa do ila ko ala to do nyimi ka bo kure male ke se narena c'est femme brabrale na gudro na kuchuli ke ile mfa ja ke kono murudile fenêtre te mombli la musoro bado na deni sigile akrefe ile mombli bi keta ke buti mombli bi keta ke buti mombli kono mo be nyaku mun sigile c'est pas pour la ko pour anana pour yere dabla saka ke fus ni fusé musoro ba nyaku mun sigile attention bi na ngewuli modeni ngoni solution bi ngoni teke ka abra ko pour avo ko ma ana dogreti ile kele sigile sa nyaku mun an se sibi an lo sibi postu la dro se fantiki na le chef femme brabra lebe ke na fo ko kana ni keme flala wore mto la ko dro ko ala ndenge aki fani baka mai ka ke ala mi sanda kan ni ka duko ko loda ako kama yake na do wore sa ibi kanga yake me flala mi sa we ko to li mi ndanga ka se kure mai na ma fe
i kuma la ko pour mɔgɔ tɛ ka kuma parce que kasa tɛ pour la mais depuis fosi daminɛ na n ka tension bɛ ka wuli a k'i fa kama i k'o don lemuru la j'aime bien musokɔrɔbaw ka di ne pourquoi parce que ne ne mamuso tatɔ Segu bamananw bɛ kuma dɔ fɔ komi maninka bɛ bamanankan mɛn cogo min na u b'a fɔ ko n'i ye ba tan k'i to bolimafɛn min na ko san tɛ yɛlɛma n'i m'i yɛrɛ halala sɔrɔ wala ko n'o ma sɔrɔ ko i b'i yɛrɛ halala sɔrɔ ne de filɛ nin ye ka n terikɛ ka mobili sɛgɛn k'a fɔ ko ne mamuso bɛ taa Segu anw de filɛ nin ye k'an to mobili kɔnɔ ne bɛ san à l'heure la wagati min na kungo kɔnɔ de filɛ ka n'i jɔ gitɔrɔn sanfɛ ne balila dɔrɔn ko min sen da fɛrɛn kan dɔrɔn ko fiya ne mamuso ko i ka ne ko man ka yɛrɛ to o ma mobili man di yan ne ko man ka di ne kɛ o kuma n'a tan ne ye chaque premier retour kɛra di dɔrɔn pap k'an da ba kɔ ba yi fara ka jigin village fɛ depuis 10h fo 18h an bɛ ka ba gɛn an tɛ ka ba sɔrɔ ba yɛrɛ de nana ye sisan tɔ t'ale la n'ale ma solution ɲini sisan an m'ale faga ba de nana sa a bɛ ka fila a bɛ k'a tigi yɛrɛ wele sa fulakɛ balila dɔrɔn ka girin k'i jɔ anw ɲɛ sira la dɔrɔn ko ayi a kɛra di a bɛna n ka ba faga wa ne muso y'i danga ne la i ka ko n'i ye ba ta k'a bɛ kɛ mobili a fɔ n'i ma ba sɔrɔ n'i ye batigi ta o tɛ avion ye ka taa mɔgɔw ka musokɔrɔba faga mais Bamakɔ musow mais mun de la ne ba mun de la Europe ka di Bamakɔ muso ye surtout bogotigini kunda tellement Europe ka da ye min mena wa tonton bila aéroport la o bi photo ta n'o ka passeport ni valise a bɛɛ bɛ voyager ka statut kan a bɛɛ voyager ka statut kan tellement ka i somini ay tɛ ɲɛda yɛrɛ bɔra kɔ ay ba i senkɔrɔla bɔ ka avion ni dɛsɛ o tɛ ko la ko destination ye ngoni o dugu tɛ fɔlɔ ne tun bɛ to ka bogotigini dɔ wele chaque fois ne y'a wele allo Gawasi wale ne bɛ Dubaï de a bɛ taa mais i b'a dɔn ko nin bɛɛ pisi b'a bolo wa ja Faransi pisi o bɛɛ k'i bolo Bamakɔ yan ni crédit o la o mɔgɔ sɔrɔ la il est Faransi t'a bolo Dubaï t'a bolo États-Unis t'a bolo Maroc t'a bolo Sénégalais y'a bolo ne ko a b'i wele Bamakɔ yan a n'a ye négatif allo Gawa ne bɛ Maroc de ni escalier de kɛ n ka voli fɛ n'a ta a bɛ tan don dɔ la ne fana karabɔ n yɛrɛ la k'a ka Faransi numéro in tenter a ko allo Gawa ça va ala ne ma se k'i ka appel fɔlɔ ye n filɛ Paris de quoi awɔ kɛ donc n ka course dɔw bɛ Faransi fo n k'olu ɲɛnabɔ de donc ni n bɔra yen n bɛ tɛmɛ États-Unis fɛ donc n bɛ sɔrɔ ka escale kɛ Côte d'Ivoire n bɛ tɛmɛ ka n ka mobili dɔw bɛ port la yen quoi cɛ ne n'a bɛ appel la yɔrɔ min na dɔrɔn fali kasili ko ne ko ko Fifi Faransi ni fali a ko ni tɛmɛla Kaba la village dɔ de bɛ yen ko Paris o ye mamuso ninnu ka dugu ye an nanen bɛ yen fɔlɔ ne ko n y'a to Ala ma Kaba mara o denni mamuso u b'a fɔ a ma de ko Korotumu ba Korotumu i bɔra ka denni min fɔ o mamuso ba Korotumu de filɛ nin ye wagati bɛɛ a b'a denkɛnin dɔ b'a bolo a b'o danga mɔgɔw ye kuma bɛɛ kɛ musokɔrɔba fɛ ko musokɔrɔba sabali woloden n'a ba cɛ ni ba ye den danga dɔrɔn a b'a minɛ directement mais i bɛ to ka dugawu k'i den a m'o lamɛn ni den ko kɛ dɔrɔn wallahi dangaden e tɛ kɛ foyi ye dangaden kɔ n'e ma sabali wallahi e sen tɛ sɛfan ci n'e ma sa n'u m'e minɛ k'e don kaso la i ka fama tu directement danga nana bonya a nana minɛ den yɛrɛ ma sa den de filɛ nin ye dɔrɔn wali kungo karisa t'an bila yen fan fɛ u y'a minɛ ka taa datugu yanni cɛnin ka bila musokɔrɔba sen kana dɛ ka hami k'a tellement a kun Korotumuba kun don fo k'a kɛ Korotumu jalanin ye denkɛ mɛnna kaso la don kelen ne de nantɔ dɔrɔn ko ma n ye kuma bɛɛ f'i ye i den de don i mɔden na anw ye mais to ka dugawu k'i den ye n'a ka ɲi kosɛbɛ i ka to ka hɛrɛ ɲɛsin a ma a y'o faamu dɛ denkɛ bɔlen hali ni denkɛ mɔgɔ faga ko a bɛ kɛ i ka ba taara den kunkolo i n'a fɔ minisiri kunkolo dɔn kɔnɔbara ko député kɔnɔbara n'i ma sabali wala i bɛ kɛ président ye jamana in kɔnɔ ala ayiwa sisan nɔ émission sera a kuncɛyɔrɔ la an ka waati koronna teliya la Gawasi Ale conseil jumɛn de b'e bolo denmisɛnnin fitinin minnu bɛ ka wuli sisan n'u bɛ ka don comédie la k'a di olu ma bon conseil mun bɛ ne bolo ni i kɛra ɲɛmɔgɔ ye kuma dɔ bɛ yen n'i ko i b'a fɔ mɔgɔ dɔw b'a fɔ k'i kɛra ɲɛmɔgɔ ɲɛngo ye sisi
i bɛ denmisɛnnin ta mɔgɔ miliyɔn 1 min bɛ fɛ ka kɛ théâtre bɔla ye miliyɔn 1 na tan denmisɛnnin kunkolo gɛlɛnin dɔ i b'i sigi gɛrɛn na an ɲɛ jalen an bɛ téléphone ta ka fɛnnin dɔ tourner ka bila réseaux sociaux kan mɔgɔ i k'a lɔn k'an fɛnɛ balolen o ni ɲɛ artiste ye tɛ kelen ye Mali dun falen b'o de la i mana yɛlɛ réseaux sociaux fan bɛɛ fɛ même i ka yɛrɛ filɛ souvent ne bɛ ka vidéo kɛ mɔgɔ caman b'a fɔ karisa i bɛ vidéo minnu kɛ to i ka caya i ka yɛrɛ delila ka déplacer ka ɲininka ko Gawa munna i tɛ vidéo ninnu kɛ n ko i k'a ma n ko kolon kelen bɛ yen n'i da fa tiga la i bɛ k'a ɲimi tigatoli kelen mana don a la a b'a bɛɛ la denmisɛnninw ka kulata kan fɔ cayara donc n'u ye manamanakan fɔ minnu bɛ k'a ye a bɛ fɔ ko Mali théâtre bɔlaw ye mɔgɔlankolon ye k'a sɔrɔ mɔgɔlankolon dɔw de b'a la donc théâtre ye jamana dilan de être comédien c'est pas pour être impoli donc baara in ne yɛrɛ filɛ ni n bɛ scène kan ne de ye Gawa Suwale mais au dehors de scène ne ye ɲalutigi le donc baara in bonya o de denmisɛnninw ka bila i kunna métier de don u kana n'a kɛ ten dɔrɔn parce que dɔ bɛ baara in na o yɛrɛ bolo ko molobaliya de don effectivement n'importe qui ne peut pas faire les gens donc ni mɔgɔ bɛ fɛ k'a kɛ dusu la ka Mali art labɔ ka Mali coutume labɔ k'an danbe labɔ Ala ka barika don a la amina rabi wa n'a fɛn fɛn sera ma n se ye mun ye n b'o k'o ye ne bɛ se ka min f'u ɲɛna o y'o ye faamuyali sɔrɔla la i ka bon i b'a dɔn une fois que ni comédien kelen kumara n'a sɔrɔ a ka optique ye kelen a ka vision ye kelen ye e bɛ fitinin de fara kan ne bɛ min fɔ denmisɛnninw ye tɔgɔ ko mɔgɔw kan tɛmɛtɔ to k'u bolo denkɔni jɔ na ko karisa tɛ ne walima musomaninw ka girin kan ko karisa filɛ ne c'est pas ça toute chose yanni k'a kɛ il faut k'i ka kanu fɔlɔ de n'i m'a kanu i mana don a la togo togo tagalen ɲɛfɛ i bɛ jɔ quoi k'a fɔ denmisɛnninw ye si réellement je dis bien si réellement n'a sɔrɔ théâtre bɔ in ka d'u ye de ko comédie in ka d'u ye de parce que comédie in ye théâtre bolofara dɔ de ye n'a sɔrɔ ko comédie in de ka d'u ye i bɛ se ka kɛ comédien ye ka sɔrɔ i tɛ mɔgɔ layɛlɛ i bɛ se ka kɛ comédien ye ka sɔrɔ i bɛ sensibilisation de kan i bɛ éducation de kan i bɛ ka fɛnw tɛ ka sɔrɔ i ma mɔgɔ layɛlɛ i bɛ se ka spectacle kelen kɛ ka sɔrɔ i ma mɔgɔ yɛlɛ kelen t'a kɔnɔ mais komi comédie in de kɛra pado ye donc o de ka d'u ye n'u bɛ fɛ k'a kɛ u ka formation ɲini ni n ko formation Gawa Suwalen filɛ nin a bɛ se ka kɛ denmisɛnnin dɔ b'a ka yɔrɔ la aw b'a dɔn aw kɔrɔkɛ de ye Gawa ye Gawa n'a ka dɔnniya a ye t'a ɲini yan'a ka aw don a la ten directement dɔnniya ni min b'a la dɛ t'o ɲini a b'i bilasira o Gawa ka sira ye min ye hali n'an m'o du kɔnɔ ni e taara i b'a sɔrɔ e ka vidéo dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ mot vulgaire dɔ b'a kɔnɔ ou i bɛ taa sɔrɔ nɛni dɔ b'a kɔnɔ ou i bɛ taa sɔrɔ idée bɛ na défaillance kɛ yɔrɔ dɔ la n'i y'a ɲɛfɔ a ɲɛna a bɛ se k'i corriger karisa an ka société parce que Mali ko bɛɛ société de an ka fɛn bɛɛ limité len don yan je prends l'exemple sur la Côte d'Ivoire où il n'y a pas de tabou, c'est sans tabou. Tu peux dire ce que tu veux, tu peux faire ce que tu veux, avec botele la tuguni. Mais on fait en religion, on a damé, on a tabia ou t'en permettre de faire nos faux. Donc il faut que qui miro la nibika texte ou bien nibika vidéo ke. Iki miri ne ni keta. Est-ce que n'tuna chrétien offensé wa? Ne ni keta. Est-ce que n'tuna silamo offensé wa? Ne ni keta. Est-ce que n'tuna karsa offensé wa? Donc ni meni e gɛrɛla Gawa Suwalen na o k'e ka texte redressé ka a bila a point n'o ko a bɛ dɔnniya de d'e ma wa walima a bɛ dɔ b'i ka ko la de. A bɛ dɔnniya de d'e ma. Gawa Suwalen filɛ n'a ye nkalon da n t'a yafa ma. Ne i ka filɛ nin je suis pas parfait mais n ka vidéo kɛ défaut bɛ n na mais a ka di ne ye ne ka mɔgɔ sɔrɔ tout le temps. Min bɛ se ka ne wele karisa i ye nin kɛ mais i tun bɛ se ka approfondir walima i bɛ se ka nin kɛ ka tɛmɛ nin na. C'est vrai. Bilaye comédien fɛn fɛn bɛ yen ne b'a fɔ bi comédien fɛn fɛn n'u ye n ye ne bɛ bɛɛ suit. Ne bɛɛ suit cogo di parce que baara in tagacogo ka taa ni baara in ye à l'échelle mondiale à l'échelle internationale o de bɛ ne la dɔ kɛra ten mɔgɔ wɛrɛ welela ka na kobaw la il faut que
malien fɛnɛ ka taa Mali représenter a ka fɔ ko malien dɔ filɛ nin festival kɛnɛ kan ou bien malien dɔ filɛ ni émission d'humour la oui. O de ye ne ka fierté ne bɛ comédien bɛɛ su mi su mun na n'a ye ɲɔgɔn don min na m'a f'i ye n ko karisa cɛ i ka nin tagacogo ka ɲi kana bila dɛ mais essaye ka nin fara kan ou bien essaye ka nin approfondir ou bien nin karisa nin to yen o ye ŋaniya jɛlenya de ye wallahi donc k'a fɔ denmisɛnninw ye u kana kɛ parce que n ye vidéo nin dɔ ta idée nin dɔ sɔrɔ ka vidéo nin kɛ u k'a lajɛ dɔrɔn ala yɛrɛ kama u k'a gɛrɛ kɔrɔkɛw la hali n'a sɔrɔ temps tɛ kɔrɔkɛw bolo i b'a dɔn ko kuma dɔ la comédien i sigilen bɛ to i bɛ to réflexion hali ni mɔgɔ y'i wele i bɛ énervé i yɛrɛ ma parce que i bɛ taa sɔrɔ i bɛ préparation na occupation tɛ yen u ka gɛrɛ an na yana anw yɛrɛ ka san sɔrɔ an ye turki tɔrɔgɔ min kɛ an bɛ ka gɛrɛ kɔrɔbalenw na an bɛ k'a ɲɛɲini courage de don fo jusqu'à ce que u yɛrɛ nana miiri sa k'a fɔ cɛ yɛrɛ la nin mɛnna nɔfɛ nin mɛnna courage bɛ nin na nin bɛ se ka kɛ comédien ye i bɛ taa anw fɛ yen sisan ko théâtre bɔ ka di o b'an wele bɔn n'a b'aw ka vidéo ninnu kɛ a bɛ n wele walima n'a bɛna tournage min kɛ a bɛ n wele na film bɔ de ka di ye théâtre bɔ de ka di ye o man di yɛrɛ image de ka di i bɛ fɛ mɔgɔw k'a fɔ de ko karisa k'i filɛ nin ye karisa filɛ nin ye o tɛ bon anw fɛnɛ b'a fɔ ok n ko problème t'a la n k'an bɛ tourner diɲɛ don o don e b'an wele sa ko kuma na an bɛ tourner don an bɛ tourner don an ka baaraw jɔlen don an bɛ ka tourner dɛ mais an tɛ fɛ k'e de don a la fɔlɔ an bɛ fɛ k'i la i n'a sɔrɔ courage b'i la i n'a sɔrɔ i y'a fɔ a kanu b'i la fɔlɔ donc u kana décourager u ka gɛrɛ kɔrɔbalenw dɔ ka dɔnniya ɲini inchallah o ne ka kuma ye ne donna min gasi la o bɛ yafa ma ayiwa an filɛlibagaw an ka émission sera a kuncɛyɔrɔ la i ka bɔ kalamani ale ni Gawasu ale olu de tun y'an ka bi invité an ka yɛlɛ dɔɔni ou bien an ka bayibayi di ka téléspectateurs ma bon ne b'an kɔni nakun don i mana bila fɛn fɛnɛ yan ayiwa an ka yɛlɛ an ka sɔrɔ ka bayibayi d'u ma an bɛ yɛlɛ de yan an ka yɛlɛ an bɛ yɛlɛ de yan cɛ tɛmɛ tɔ kan e fara ko deni balangoloba k'ale to ka k'a b'a sinamuso ka na k'a bɛ kɔgɔ gawo la a ye ma da dɔn i b'a dɔn i ma ye k'a b'i to la dɔrɔn ko sinamuso cɛ kira ka chapeau sa bon y'a dɔn cɛ bref yani n ka na yan n tɛmɛna Kuluba n tɛmɛna mɔkɛ fɛ tonton inchallah ne yɛrɛ bɛ nin fɔ Mali kɔnɔ parce que ne mɔkɛ don n'a ko ci cɔki tɛ ne b'a fɔ e bɔ o tuma mɔdenya kulonkɛ bɛ min o ma banna jamana in kɔnɔ ala ka n'o ban koyi n tɛmɛna a ko ko n ka min fɔ maliyɛnw ye coronavirus ko in na ko bɛɛ k'i tanga mais a y'a fɔ n ye cogo min na n bɛna fɔ aw ye ten de أعوذ بالله من الرجيم إن شاء الله ولدبنا الملين أقول لك بنايم إن شاء الله Mali bɛ dilan ولدبنا الملين le Mali d'abord. Le Mali d'abord, Becky à partir de 21 ans, Begatoso. O demenino né? O demenino. Não é o demenino. Mas estou com bem inshallah. É tudo né. O como te manda nele ali para morar que também não vem. Tô com problema lá do mano. A como não fez para ele, mas diga dinho. Dogo maningan fanga binang nyobe kanum da wallahi billahi wala ko jobale ma ma ya fu man ta ya fu man inshallah jobre bay inshallah wa wallahi wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ala ala ga mali amina ya rabbi ala kan dem ama kun jani ambiance yana Jazunguru ya dia bantore jamoso la jamana ke tumana lero hidoni korolu ko yedo ke jamana ke la alu baraban woro tankuna tela bolona la yantuma ta kunu alu sigile resurana alu kali vitone siola yantuma ta kunu alu sigile boati dala alu kabute ile siola jamana ke dia banela molu moso la jamana ke tumana lero mama
abarato kela sigima itinya boy formu nyuma do ikinya lo ikero muso la formu nyuma ko ya kele diala itinya boy kokodo sinu do ikinya lo ikero baba muso la origine soro ko ya kele diala auzu billahi shitane mai dite nyinu do ikinya lo ikero muso la origine soro ko ya kele diala baba mama niko ko mama oya wolo bo ko auzu billahi shitane mai kawashwale niko mama arabu ko amulo banyumo de ma ko dudu da wala bu gambana mama ni te mama do avoko goson sigla muruni ni ata karado ni siga ka karado wani ko kiba blara karavana do na tege jemina avec jemina do tenga temana mana ko da ngalla son gadi toro la gadiye ya flel baraou ni nek ñaw ñana o klo garsega bi ni ala sonama aw ni ne am ñogon soro je wakati wero la ni kene kelinga bye bye